mana mayaye wati hinebi delila mayaye wati iye deli mayi Allah mama dode bakoro de ne pasera de moyi bla dele la china la ilaha deli manye bade nya tumanye deli sigi nyongo nya tumanye deli teria tumanye deli jahine bi delilaye badenya dumanye deli mayaye wati mama rude biribiri ti boli nga boli bela jele labado munyi bla biribiri konjola japa deni hatabe marakadonga ala deli soke na temene la nimi joki bolo magala na tara fuika sa osa ala to kere dige so daeli munye marakadonga asebade na kana sigi tu santoro ani karandela aywa dadugu ani dasimana chondugu ni kodugu alhanu nana baru laube jahina dumi delila nefa ablaye makaribe delila bala kaude nangama nara kaude nangama kulikuru kaude nangama alanja bade nangama ata sugode sodanso nuhu nana barula ye babalaga do fosisa ni sokurishi biga ke sisa ni sokurishi biga ke sobla nyona iba soro sobela jele faranya ngabe so mugamo aravolo bibo mimana soto da aravolo la ubo bla kerefe flana bibo ubina mimi tani ko lobo bla kerefe foka sobela jele boli munu ye nyogonda na be folo mako manani chala sodanso ube kla ko lu bla nyogona ko lu ka kurishige mo bolu bede da o de sodanso maraka kamalo nga sodanso ko refetida Abdullahi Dantugo njabade sebe tondola nu tamela kashira ko mona balela puisque ni milo ke nungu bolo ala tongile ke nungu jarabi abita do sijola abi wari kete ga sijo tigimo miliongele atobi tabulo wa tawbe wa mugai nu kashira dodola ko sijo ko bole balela japade teni nungu tamela nyati teni sijo complet Abdullahi Dantugo ikeli tane chenangama urogia chenangama ilisu tabani aja beitulai chedewa aja che ani urogia che ablai ebi fe alaka munke ibi minyine ala fe funengeni yala ala ya bela jele dimo na mutianye binna fola mimbe bolo ni nye bari pa min kado be ni nye boti taga man munu kadi ibi se ko lu bela jele ki sago ngay ko no ke ga na folo benedo ala ko na haida ay ala kera ko mo ko me ke ga vie haidara ko ni mimbola ebola ni mintola ke to ka kula haidara ka Abdullahi Dantugo ko refetila kundigide mashi pa ma kunda wolo ni mimbaga dabalina Abdullahi ebike manyamayo jahina dumi delila ala deli soke inisu naraka ni balekao bujara ka saraka bo ko ga manyuma wele bujara ka saraka bo nara ka bo bale ko ga desebo nyini maraka dengunda ala saraka mine tenimo o de kara hata sugoi teni bonya o de ifae ka barka nyini ka bugoli ko ka nenniku ko ya sa ko na le demi wolo ko ga kle tabade akundi mo
mɔgɔw kɔnɔ k'a bɛ kɛ ta dɛ umu balimakɛ a ko nin fadenjugu kɔnɔ k'a bila ko bɛ kɛ ta dɛ nka ye ale kɛ Sikaso ka yɛrɛ turu kɛ sa i ni cɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ tako 3 la ale ye beni jɛ la bari i ba sɔnna ne bɛ kulo nana bale dugu ye cɛ dugu ye nara dun ye cɛ dugu ye Ablaye bakulu kɔnɔ kɛlɛ bɛ kɛ don min na an k'u ye dɔnkili min da ye ko dun ye kelen ye Seydou Mamadu den Bakɔrɔden ne ba sera den ne b'i lamɛn ni min bɛ fɔ Ablaye ko la ordre di dɛ Ablaye ko finman n'a jɛman ne b'a bɛɛ dɔn Ablaye kunna sini tɛmɛna i kɛra hɔrɔn ye ne ma wa kunun ko dun tɛmɛna i kɛra hɔrɔn ye ne ma Ablaye ami bi min fa nana e kɛra hɔrɔn ye Nouhoum ka sini hɔrɔnya layidu ta ne ye fo ni Ala ye minɛ na don min Ala dun ko janya ye deri ne ma ɲaga jamana awa ne ma jɔn jamana Ablaye do bɛɛ tɛ nisɔndiya don ye wa don bɛɛ tɛ nisɔngoya ye n'anw dara janjo la an b'an yɛrɛ ɲini maaw bolo nka anw nana san kɔnɔ an y'an gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ Ala bolo jɔnmaana kɔni dun ye kara ye mɔgɔ caya ti mɔgɔ ye mɔgɔ dɔgɔya ti mɔgɔ ye wa i bɛ kuma minnu ye n'olu y'i nafa i bɛ hɔrɔnya hinɛ dun b'i deli la japaden ne nani ɲɛnajɛ kelen-kelen Sebade iba barika Ablaye danchogo taye sijo mizano wabi wolofla ko di Nouhoum ko ngandeme sijola kakila ko nyongo na weredi ya ko ne ko ke dumini fenye kakila ko nyongo na weredi ya ko ngamo bleed la to kakila ko nyongo na weredi ya ko nganyere deme sungalu musakala ekera horo nyenema Ablaye ala kana torokila moga chayati moko ye jama ko nyema udebi horo nya Maraga kele kumbe kuma fama ko Mahamadu wule kidala Jabade ala e balama muso wolofla de Khalifa Mahamadu la nga ala yake senge bato ye ama wolo ka sora fa kaso ama wolo ka sora ba kaso balama muso wolofla min ba bolo de kunje kan jara muso bela jele nga bela jele banakata ko bise ko ni e fanda de furu ko ni mi to ko da kin laba de ka senge bato ye ala ya Mahamadu wule kidala so do mina ye jara bela jele da Jabade odo agora wakala na akola boko bi wule ki dala de la apene ka mesko bi nyewa nala ibla ki ka ni ka mission ka ala bi mama da bi bebla mission do de la Japade na ni ka mission ala ka de ka mission da fasisa puisque no da farati sa on bi nyani o mama wule ki dala tora do la sora ka kedo bora Mauritanie anala ka ni sigi chebi che keme sabaka gakoro oto chama wele kilala musoma wele kilala bela jele wulila kata dumuni ki kaso Mamadou wule kidala ale ka sora ka kay wele ka kan ngata so ku kata dumuni ke otara oto foi matobi soko na ni serite o seri kokota la jango shukuru Mamadou wule kidala anaka gesereke uye dumuni dale sora ka kay ubika dumuni ke Mamadou sigila abika kashi sora ka na nani ngakibi kashi muna ako nywana tunamba hal ni ibade ete senga bato nga nana ne fe bi fo ete ne fe ani serite ako de kashi ko ako hakika na kashi ako munu tay saka mone ani munu tay mishi sokoy yale mo lubela jele ma wule ka to ko so wa joni ne wele ya ngede ne kele wele ibi fe ka senga ka babi wa nganye na alafewa ako mbo fe ako mi kele njiri la mashaka bi siki gajiri mingoro shini bitaka ti ko samo la kle boyoro fo ka tasi kle bi woro mo ni makuma jefe ni masira ni kle bina ka sori masa ala bi do dala cheya doti chitoya doti cheya ni bi nafolo fe fika ke chefari nara chefari ko refentila palen chefari ko fuiti ela
san cɛfari kɔri foyi t'i la Sikaso cɛfari kɔri foyi t'i la n'i sera na i tɛ nafolo sɔrɔ japade baara min ka nafolo la n'i kɛra jitɔ i t'a sɔrɔ hali jitɔgɔ jɔyɔrɔ ka dɔ k'a faso kɔnɔ jɔyɔrɔtigi Abdulayi Dancogo ne Bamera bɛ barika da ale ni Nuhu Danbɛlɛ kama puisque ni Nuhu ɲɛ sumana ne Bamera kɔ bɛ suma seba de misira de ma ni tara tunga kɔnɔ Ablayi ni tara tunga kɔnɔ I ma ye ni tara tunga sigi la f'i ka bila danguna ngi ko bila danguna ngi ka yɛrɛ tiɲɛ dusu bila danguna ngi ko bila danguna ngi ka yɛrɛ magosa dusu bila danguna ngi ko bila danguna ngi ka yɛrɛ magosa dusu bila danguna ngi ko bila danguna ngi ka keleya jugu bila danguna ngi ko bila danguna ngi ka fugariya jugu bila danguna o mana kɛ sigi dunna diya i la awa sigi ma nɔgɔn diya la duru seba de deli ho deli ma ye est-ce que dayɛlɛli bi Ala ka dayɛlɛli bɔ wa Ala ye da min yɛlɛ est-ce que jɔn bɛ se k'o datugu wa namo Mamadu de namo don min na I karamɔgɔ n'o ye Hayidara ye a bɛ to san yan don min na o don dɔw ko k'a ti don san a y'a ɲini Ala fɛ a dimine ko n'i y'a sɔrɔ ale Hayidara bɛ Ala kɔ a bɛ Ala kira kɔ wa ale kana jigin maa ka so ale halala tu Ala k'o d'ale ma san kɔnɔ yan Sedu a bɛ don san don min na dɔnnibaaw farala ɲɔgɔn kan ko u ye nbamuru ta k'a bere ni marifa ta bannen nɔ k'u bɛ taa bani kucala donda la ni ka kɛ su ye de Hayidara don dɔ san kɔnɔ minnu ye bere ni marifa ta olu farala kunbɛli jama kan ni ka wɔyɔ ni sarifu ye jaja bani kɛra ŋana ye morijugu kɔni malola ye seba de ne dugu ma tila nangarabakulo ti diya jeli Sedu Mamadu k'i jɔ bani ne ye kuma dɔ de wele n ko Ablayi Dancogo de ye ne wele ka n'i ci e ma e dusu sumana o e sɔngu sumana I sen da yɔrɔ ɲana wa I ka dɔnkili sigi yɔrɔ ɲana Mamadu de ko bi su in na kɔfɛ Ablayi Dancogo ko ten bi su in na kɔfɛ I ti jigin maa ka so san ɲa tugun ko a ye dugukolo d'i ma ko ka tila k'a jɔ ka fara a ka san dugu kɔnɔ yan Ablayi Dancogo ko ten hinɛ dumi dalila ne fa Dancogo la kaw de nangama I barika puisque Ablayi minnu t'i dɔn wa an y'i dɔn n'i bɔra n'i taara Sikaso so min ka bon ni so bɛɛ ye bari so fila de bɛ Sikaso so min ɲɔgɔnna tɛ yen o ka hôtel belebeleba min jɔra o hôtel faden kɛra jɔnni ye jɔnni sera k'o jɔ Abdulayi Dancogo ye kelen n'a diyar'i ye n'i donna Sikaso I ba cɛ ba ka dugawu jaabilen n'i donna Sikaso I bɛ hata sogo ka furu dugawu jaabilen Ablayi Dancogo ye marakaden bɛɛ lajɛlen kunna wolo jeli Sedu saninga barika da Dancogo ye ne bi barika da Bulo Sise mamani denkɛ bakɔrɔ denkɛ Naminata furu cɛ Balakisa furu cɛ ale kɛra ne ni Bulo ka sababu ye jabaden na Bulo kɛra hɔrɔn ɲinima e bɛ ni mama ni den de ya e bɛ ni n'a sɔrɔ Naminata cɛ in de ye wa ko daminɛ Bulo ni ko laban Bulo ani ko cɛmancɛ Bulo Sise e bɛ n'o de ye Mamadu de daga ka kɔrɔ bun adamaden I m'a ka hɔrɔnmuso wuruli a ye ni hɔrɔnmuso natɔla ye jeli Sedu Bambera Ablayi ye ne fɛrɛ bɔ Bakɔrɔ de ani Basira de ani Lala de mun y'i bila Abdulayi Dancogo la e m'a ka huruli a ye ni hɔrɔnmuso ye wa muso min sera muso tɔw la cɛ bonya la muso min sera muso tɔw la Ala dɔn na muso min y'a yɛrɛ dɔn n'a ma waso maa bɛ waso ni cɛ min Ala y'o d'i ma koyi a barika muso n'a la Morokiya tu barika ye Ablayi ye ne fɛrɛ bɔ Sedu a y'i fɛrɛ bɔ a ye studio sanni Nouhoum kelen a ko n kana hami nafolo mun kunna a ko ale dun y'o garanti n bolo
waye kan fɛrɛ bɔ sɔɔni dan ye muso ye ni n ko furu ka di Nouhoum ma Ablaye ye ne fɛrɛ bɔ o ye muso jumɛn ye jeli sedu Mamadu de ni ɲɔ ɲɛna a bi fereke hinɛ dun mi deli la ala de ye Zikiri Hawa wɛrɛ bɛ furu k'a di Nouhoum danbɛlɛ ma tan cogo la ayiwa sedu Mamadu de Ablaye ye damɛlɛ dun fɛrɛ bɔ hiji ta wari la ko di Nouhoum ma nka Nouhoum dun ma hiji kanu mɔbili ko de kɔni diyara n ye dɔ ye ne Nouhoum sɔn mɔbili la a ko ne ko de du an ye wari o kɔfɛ na taa hiji to Ablaye hinɛ dun mi deli la tanu dun ba na ne bolo la bi ala dun i sara n ye mobili min ka ɲi n'a ka di jamana président ye n'a ka da ministre aw b'o mobili dɔn wa o de ye aransoro vɛri to de o mobili di Nouhoum danbɛlɛ ma ka si jɔnni jɔra n'a dedɔn ma ye Abdulaye Dancogo sedu Mamadu de mɔkɔw ye dugukolo di Nouhoum ma Abidjan dugukolo dira ne ma Abidjan kɔnɔna Bamakɔ dugukolo dira ne ma Bamaɲare kɔnɔna n ye dugukolo sɔrɔ Mali fan caman na anw faso Segu dugukolo dira ne ma Segu kɔnɔ nka k'a di ne Nouhoum ma k'a tila ka dugukolo jɔli garanti n ye Ablaye Dancogo kelen pe mɔgɔ ma i b'i kisɛ fana d'a ma de yanni sa a ka dun ka kisɛ sɔrɔ Nouhoum dun k'o f'i ɲɛna nka dɔw de min marifa d'i ma i yɛrɛ b'i jija kisɛ ko la Ablaye e ma ko mɔgɔ ye danaya ti k'i ni ye ala kana faden jugu si la ala kana baden jugu si la ala kana jɛɲɔgɔn jugu si la ala kana mɔri jugu si la ala kana sɔma jugu si la ala y'i kɛ fani basago ye de ne dun b'o f'i ɲɛna i bolo da ye donso la ka n'i kɔfilɛ malangolo la jahina dun b'i deli la dore Mamadu de Jabade e ma ni bi to mande jeliw bi yan mina jeliya kan de fɔ u k'a lamɛn puisque ko jeliya kan kan ka fɔ cɛ minnu ɲɛna Abdulaye Dancogo i b'a cɛw cɛ la n y'o de fɔ Nouhoum tɛmɛnen ɲɛna k'an to Bamakɔ n ko kuma dɔ bɛ ne kɔnɔ ma deli k'a fɔ maa ye fɔlɔ n ko mais don min na ne bɛna don studio la Nouhoum danbɛlɛ nɔfɛ k'a Ablaye Dancogo baro n ko ne bɛ kuma fɔ Abdulaye jeli ma min ɲɔgɔnna fɔ a ye ne jeliw bɛ k'a ɲɔgɔnna de f'i ye puisque kaba ala ka ne dan ne ma sera jeliya kuma la n'i kɛra hɔrɔn n'i fariyara f'i k'i tɔgɔla jahanɛmɛ jɔ ne babera ɲɛ dɛrɛ kan n'i ye halala ne bɛ n da f'i n'i ma ne sɔn ne b'i kɛ ɲamaden ne b'i ta Ablaye Dancogo kabini ne wolola ma sera Jabade fasoden ɲuman lu godiya ye sɔgɔma caman ye e ma ne bi to mande a sɛbɛnnen don mande tonda la ko bonya bi mande a sɛbɛnnen don mande bɔda la ko bonya bansegi bi mande Ablaye jigi dɔɔni bani bonya min kɛra Nouhoum danbɛlɛ ni bonya kɛra ne bamɛra a kɛra Abdulaye danbɛlɛ a kɛra Tarawele a kɛra Hawa Orombe hali ni su na concert banna ya sango ye lakale dɔ sɔrɔ sango kunna wolola puisque ko ala ye dugukolo di Nouhoum ma Mali fan bɛɛ ko mais maa kelen ka sɔrɔ dugu la k'a fɔ k'ale bɛ dugukolo di Nouhoum ma k'a jɔ o kɛra san ni Nouhoum bɛ sigi dugu la Mali kɔnɔ san y'a dɔ ye ala ni Abdulaye Dancogo sababu Ousmane Fidel Ousmane Jede c'est quoi Amardaou Jabade ni ye ŋaniya kɛ i ni cɛ mun ye filɛ baro daminɛ n y'o f'i ɲɛna ne wolola 1960 o ye wolo san de ani ni maa minnu kan ka bɛɛ si la olu tɛ kelen ye i ni maa minnu kan ka bɛn waati kelen o dɔ kun ye Ousmane Fidel Ousmane Jede n'o ye Seko ka Amardaou ye ton dɔ la jeliw taara ani funɛw u taara jigin Amardaou kan su kelen u ma taa ni ngɔni ye u ma taa ni dunu ye u ma taa ni filen ye
u taara baro da baro de la a ka salon kɔnɔ a kelen a n'a balimamuso a n'a furumuso a don a ko a ye daso kamara sɔn du jɔlen bannen ka tila ka mobili tile d'a kan a ko sini n y'a tile d'i ma n ye mobili tile di n ye du ta di Amaridaw sara a tilala tuguni a ko funɛfa ma a ko funɛfa a ko naamu a ko sini ne ye du min jire la kunungo Segu yan n k'i ma n y'a san $30,000 wa sini n y'a tile haramuya i la a ko Kanja Kuyate ma a ko Bamakɔ n y'i sɔn dugukolo du jɔlen bannen la Kanja Kuyate filɛ du min kɔnɔ Amaridaw de y'a d'a ma a m'a bali saya la dɛ o Amaridaw diɲɛ kama a wulila a taara Itali Sule minnu bɔ Itali a y'a sɛbɛn a kɔnɔna na ko Amaridaw n'a taara i sigi balontan yɔrɔ la ou bien jamayɔrɔ la n'a y'a sɛbɛn a ka sabara kɔnɔ i b'a sɛbɛn a ka sabara kɔnɔ ko Amaridaw a bɛ sigarɛti min Maliboro kun don a sɛbɛnnen kun d'a kan ko Amaridaw o m'a bali saya la dɛ nka a ye baara kɛ Amaridaw kun y'i fila dɔn nka Amaridaw sara e k'i fila lajɛ bi e ni min ka kan o fɔ n ye kɛ japade puisque n'i kɛra ŋana ye ne ye ngara ye min ngara ya k'a fɛ puisque e n'a mɛnni ka kan du nin b'a manjan koyi ka dugukolo di ka tila k'a jɔ maa manjan dugukolo jɔba Abdulayi Dancogo n'o daminɛ ka jelikɛ lamɛn bonya diyara n y'a bɛn na ma a barika ye Sikaso don min na ne ka mobili bɛ sisi bɔ a barika ye o don mobili mɔtɛri dilanli wari la k'a di yan japade anw tɛ se k'e dɛli tuguni anw bɛ barika de d'e ye bada bada anw bɛ min fɛ i y'o ka anw ye anw banna fɛn o fɛn na i yɛrɛ bann'o ma japade a barika nka nin bɛɛ lajɛlen jeli sababu ye o de ye Kaka kɔrɔba den ani Kaka Njini den ani Basitan den ani maakɔrɔba den Muhamadu Madani fa Sheikh Tijani fa ani Badara fa ani Arne fa ani Iba fa Bamu fa Mimi fa Nafisa fa Barakisa fa maakɔrɔba fa Seyidu Sharif Usman Madani Haidara tiɲɛ bangina don min o taara jeli Seydou Bambera Haidara kɛra marchandise n'a tiga bitigi kɔnɔ bitigi dun tɛ marché japade a barika nin diyara n ye i b'i bani fɛ a b'i balo i t'i bani fɛ a b'i balo wa minnu bana banni na olu b'a nɛni kasɛtiw la mɔgɔw b'o san u bɛ balo wa minnu sɔnna banni na olu b'a mankutu kasɛtiw la mɔgɔw b'o san i bɛ balo i kɛra bani fɛ a b'i balo i ma kɛ bani fɛ a b'i balo bani kɛra marchandise n'a t'i bitigi la i tɛ marché jahina dun b'i dɛli la japade ala dun k'i sara n ye ala. Japade kuma foyi ti Segukaw da kuma foyi ti Bamakokaw da fo Ala k'i sara dɔrɔn Sikaso bulo b'a fɔ k'i barikada mamani de nangama ale dun b'i barikada Musa Eri bɛ mi barikada Basotigi Konate b'i barikada Solomani Tangara b'i barikada Sheko Sharifu b'i barikada bi Madani Njini su bi wulila bi o bɛɛ b'i barikada su in na wa hinɛ dun b'i dɛli la ne fa Ablaye kɔsɛri jama ko tɛ kɔsɛri jama dɔgɔya ko tɛ ni kɔsɛri ma ɲɛ ko a kɛra fo nafa de ka yala Japade e m'a ye u b'a fɔ ko n'Ala ma ɲɛ k'a b'i sɔn den na den taara la a bɛ kɔnɔ k'a bɛ kɛ sabulafɛn belebele a man ca sabulafɛn jamajan man ca i b'a sɔrɔ sabulafɛn tɛ mɔgɔw ɲɛna yeli fanga a kɛwale ye bilindege ɲɔgɔnnaw cɛ la mɔbili mankan b'a kɔ moto mankan b'u kɔ avion mankan b'a kɔ nka barikatigi mankan ka bon ne nin bɛɛ barikatigi mankanbatigi Abdulayi Dancogo a barika nugu damɛlɛ ɲɛ sumani na a barika ka ne ba sebade anw ba b'i barikada bi wa anw fa b'i barikada Bafunɛ Tarawele dun b'i barikada bi Fancini dun b'i barikada maakɔrɔba dun b'i barikada bi Ablayi o lamɛn ne namu sebade jeli Seydou Bambera n'a fɔra ko Ala kun b'i mɔgɔ lajarabi ne kun b'a filɛ i bolo ne kun t'a dɔn sɛbɛ ye kabi Ala y'a se Nouhoum don min na n y'a dɔn sɛbɛ ye ne tun ka di mama ye mama tun ka di Nouhoum ye dali masa nan'o min nana Bafinɛ kɛra n jigi ye ka Nouhoum ladon sirifila saya bana nan'o min nana Fancini nan'o nɔ na bila k'ale bi ko jigi saya nan'o min nana Ala ne dun bɛ hamina
fanjini kanu kosode fanjini nege kosone wolo deni togoda madani jini na saya nanu mina tu ne sona alaka jarabima jahina dumi delila makoroba nana jigitane ala dungo membulu adali masa dungo membulu ablay nunu bebi barikada shina hina dumi delila wa moga mimi sabato kola dongo dunti beide ala sabato kola do ba moto na dumi barikada ba mogo tarifana dumi barikada shina hina dumi delila ae faso de nyumalu di ae sogo machamanye faso de nyumalu di ae sogo machamanye anabauma nabi ganu nyoma di ae sogo machamanye di ae sogo machamanye kuna sini tamana kunu zera kunu tamana bisera bibi tama sini mi chogo shini mi tama sini ngana fana bise di ae sogo machamanye imana se imana hase tigi huma ni sera wari chama digi huma dauta milion keme dauta milion muganye data dau fe doro ma durugo an so ma wari chama digi huyo wodi aye so ma chama imana se imana hase tigi huma ni sera nyoma sa tigi huma dauta sindaganya debe dauta sindaganya muganye data dau fe hulu kunyi jiginya ko an so ma nywa chama digi huyo wodi aye so ma chama imana se imana hase tigi huma ni sera mishi chama digi huma dauta mishi foga sabahe dauta mishi foga duruhe data dau fe bakoro ni gelengo an so ma mishi chama digi huyo wodi aye so ma chama imana se imana hase tigi huma ni sera furudu mandigi huma ubuga kanuba ya yelela ubuga ne sodi ya yelela eminda uhuni ayihe ani sogo ma furudu mandigi huyo wodi aye sogo ma chama nabi njaba denge ma wodi aye sogo ma chama sogo mada do temena amudo amoye andi sekula gale sogo mada kelegera awnyana anyoye nga andi sekula gale sogo mada were kera awnyana anyoye nga amula gale sogo mada were bina fonga to ngodi aye sogo machama alaki ka sogo mada diela njapade ininya alaki ka sogo mada diela atade ininya alakika sogo mada ujaila keneche ininya alakika sogo mada diaila uruki hache ininya alakika sogo mada diaila santoro ani karandela alakika sogo mada diaila kena dugu konona alakika sogo mada diaila baleni nara konona alakika sogo mada diaila bamako ni malifanto ula wadia ye sogo machama Merci. Yeah, Chego.